Mali kɔnɔ Mali kɔkan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ɲɛ b'an na ni fɛn ni wagati in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a balimakɛ n'a denkɛ don Mohamed Jara ni diɲɛ ko ma Sefu la n bɛ fayida kɛnɛ kan i b'a fɔ n ka wulili ka jɔ tɛ foyi ye ka se ka aw jɛsigiyɔrɔ dɛmɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna la n'an ye danganiya sɔrɔ dɔnnibaga min kan an bɛ taa don o kan an n'u bɛ kuma u bɛ se ka diɲɛmɔgɔ dɛmɛ cogo min na a b'a dɛmɛ fayida la k'a dɛmɛ a ka dalilu la n'an ye dɔnnibaga min ka fɛn dɔ ye fɛrɛ min ka ɲi n'an ye danganiya sɔrɔ a la n'an y'a kɛ o minɛ n'an pɔrɔsi dɔ y'a kɛ n'a a ka ɲi kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ bɔ k'o témoignage kɛ o ko sinama yira mɔgɔ la mɔgɔ ka se ka dɔn fɛn min don a n'a bɛ fɛn min kɛ bi maa min ka fɛn b'an bolo an bɛna kuma dɔnnibaga min kan Cheikh Mamadou Kouma ye Cheikh Mamadou Kouma Sefu n'a Jara tiɲɛ kan parce que n y'a tɔgɔ mɛn ka kɔn yanni n k'a dɔn a ye baara kɛ dɔ ye o y'a fɔ n ye ko karisa bɛ fɛn dɔn dɔ tilala k'a fɔ n ye fo ka taa se maa sigiyɔrɔma damadamani ma n ko Kouma yɛrɛ ye jɔn ye sa n nana recherche daminɛ ka Kouma ɲini k'a dɔn maa ninnu don dɔ la n y'a ka numéro ɲini an ye ɲɔgɔn wele n ko Mamadou Kouma a ko awɔ n ko ye dɔnnibaga ye a ko awɔ i ka moriya bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn i ka moriya ta yɔrɔ jumɛn a y'a fɔ a fa kun ye a ba kun ye fɛnkɛ kun y'a ye ka jigin mais a mɔkɛ u ka na se a fɔ ma ka jigin olu bɛɛ kun ye dɔnnibaga ye an ye recherche boli o kuma n ko dɔnni cɛ jumantigiw ka di ne ye wani kelen fɛrɛ la a fɛrɛ ko kuma ma nɔgɔ ale ma wali ni maa ye maa min tɛ fɛ ka ale ye maa ye a tɛ fɛ ka kuma sabu maalankolon caman ye kumakɛlaw olu yira kumakɛlaw la ale bɛ siran n'a kuma n'u kana ale jate o maalankolon fɛ n ko kuma ne fɛrɛ ye cɛ wari tɛ ne to ne ka dɔnnibaga ta sanu t'a to ne ka ta miliyari t'a to ne ka dɔnnibaga ta ne de y'i wele ni tiɲɛ b'i ka ko min na a fɔ n ye ko dɔ kɛ ne yɛrɛ k'a ye n ka di la n ka sɔrɔ k'i yira diɲɛmɔgɔ la sabu ne mago bɛ tiɲɛtigi de la parce que an ka baaraw de an bɛ don tiɲɛtigiw kan tan de an donna dɔnnibaga caman kan tan i b'a fɔ a b'o y'an ka page sanfɛ k'u labɔ o y'a sɔrɔ kuma man d'u ye o caman kɛra hali n'a sɔrɔ kuma man d'u ye an bɔra n'u ye u ka se ka kuma ka se ka diɲɛmɔgɔ wasa o y'a ni kuma jɛra mura sipasima ye filɛli ye kuma delila ka filɛli na suguya dɔ kɛ n yɛrɛ a delila ka kɛ plateau in sanfɛ tuma dɔ a bɛ ka filɛli kɛ hadamaden caman a filɛli kabakoya dun sabu a ko Sefu ko na yan n gɛrɛ la a ko ni dɔnnibaga ko a bɛ se nin na a ko sigi n t'a dɔ kɛ i ka ye n ko kuma n ko de b'a fɔ ja n ko ni ko i bɛ se nin na ni ma fɛn kɛ ne yɛrɛ ɲɛna ne ɲininkara la n tɛ se ka foyi fɔ a la sabu i m'a kɛ ne yɛrɛ a ko ye tiɲɛ a ko kabini foyi b'i ka ko diya ni tiɲɛ tɛ n ko n tulo b'i la a ko filɛli dɔ filɛ b'a bɛna n ka filɛli k'a la sisan lajɛ fɛn dɔ don ko n'a ye nkalon tigɛ ko n k'a f'a ye don kuma na dɛ a ye fɛn caman fɔ n ye fɛn caman fɔ n fɛ depuis n fitinin ma ko min kɛra a da don dɔ la ka na se baara in daminɛ wagati ko min kɛra a da don dɔ la ne yɛrɛ maa sugu min sabu ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ dɔn a ko karisa i ye nin maa sugu ye i ye nin maa sugu i ye nin qualité n ko tiɲɛna n ko kuma n ko a bɛ taa a ko i fa tun bɛ taa i fa n'i ba cɛla tun bɛ taa n ko tiɲɛna n ko kuma n ko tiɲɛ yɛrɛ la i ka filɛli n ko nkalon t'a la o kɛra a don min na a don an tilala fɛn na an sigilen b'a ka yɔrɔ la a ye nin kɛ ne ye k'a yira k'a fɔ bɛɛ la filɛli la a ye filɛli min kɛ ne ye wulibali don nkalon t'a la o la n b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka filɛli kɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka ko lajɛ i kan ka don ko min na i man kan ka don ko min na i k'a bɛɛ jateminɛ sabu filɛli maa tɛ ko fɛ ko k'i kun fɛ ten sabu i tɛ ko dilan jasura tete ko dilan dɛ mun bɛ ko dilan filɛli hali ni bɛna voyager filɛli kɛ voyage min bɛ ka taa la a ka di na wa a ma di na wa o ɲini ko don ni bɛna muso furu a jateminɛ muso nin ka furu ka di na wa a ma di na a b'i k'o dɔn
ne yɛrɛ bɛna taa sigi cɛ kun furu ka di na furu man di na i k'o bɛɛ dɔn c'est comme n'i banana i bɛ taa analyse de kɛ e filɛlen k'a dɔn fɛn min b'a la i fa min k'i dimi o k'a fɛ i k'i su ka fura ta ten parce que sabu n'i taara fura dɔ ta fura min t'i ka tata ye fura min bana t'i la a laban a bɛ ko wɛrɛ bil'i la min ka jugu ni kɔrɔlen min tun t'i la o la bɛɛ lajɛlen ka filɛli kɛ n dara ka filɛli la a filɛli min kɛ k'a yira an tɛ nkalon da dɔnnibaga la an tɛ namara da dɔnnibaga la an dɔnnibaga tɛ jɛ nkalon kan ala tɛ bɛɛ ka sababu di bɛɛ ma i b'a fɔ bɛɛ ka sababu tɛ se ka di kuma ma n y'o faamu o ye tiɲɛ bɛɛ n'i ka sababu don bɛɛ ka sababu t'a bolo o ye tiɲɛ mais kuma ye filɛli min kɛ ne ye kuma b'o dɔn sabu a ye min fɔ ne o ye tiɲɛ a donna a ko karisa na n ka nin k'i yɛrɛ i yɛrɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la cɛ bɛ filɛli la a don in da la kosɛbɛ n kun dalen b'a la dɔ fara danaya kan sabu a ye min fɔ fɛn fɛn fɔ n ye tiɲɛ b'a la o de kama a ye filɛli baara kɛ an yɛrɛ ka lajɛli kɛ ne yɛrɛ y'a sɛbɛntiya tiɲɛna a b'a dɔn a y'a kɛ ne de o bɔlen kɔ a la kuma ye siritigɛlan labɛn a butɔni filɛ je pense que a dɔ di n yɛrɛ ma ka kɔrɔ Wilibali tiɲɛ b'a la fɛ parce que a bɛ maa sigi ma dama damani bɔ ne yɛrɛ ka maa la ne ni maa min bɛ ɲɔgɔn dɔn n'olu taara ta n'u ko alhamdulilayi o tɛ diaspora yɛrɛ o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ne wele telefɔni na dɛ ne ni maa min bɛ ɲɔgɔn dɔn n'a y'a dɔn ni kuma bɛ baara kɛ n'a taara siritigɛlan ta kɔfɛ n'a tilala ka fɔ ne tiɲɛna sefu la n taara nin ta kuma bolo a fisayara a bɛ maa sigi a ma damani ma bɔ o la ne siri b'i kan a ko i bɛ don ko o ko la a tɛ ɲa ne siri b'i kan i ka foyi tɛ ɲɛ i bolo a bɛ k'i kɔnɔ ko diɲɛ bɛɛ b'i kɔnturu la lɛri bɛ tɛ yen a tɛ dafa ne siri b'i kan tu sais i ka ko bɛɛ de bɛ ɲagami quoi i mana don ko o ko la a bɛɛ bɛ tiɲɛ n'i donna ko o ko la laban t'a la hali ni maa ye lɛriw d'i ma ko sini b'a mina nin den n'o mana se problème wɛrɛ bɛ to co o tigi kan o problème wɛrɛ bɛ taa co o tigi kan k'o ɲininka o kun kan ka min d'i ma k'o bɔ a ma o la siri de bɛ nin bɛɛ kɛ ni siri b'i kan a b'i ka papiye ko gɛlɛya ni siri b'i kan a b'i ka baara ko gɛlɛya ni siri b'i kan a b'i ka furuko gɛlɛya ni siri b'i kan a b'i ka ko bɛɛ gɛlɛya i ka hɛrɛ taasira bɛɛ siri de b'a bɛɛ minɛ k'a datugu siri de b'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ datugu ni siri b'i kan walahi hali ni nafolo bɛ nafolo n'a cunni kan a bɛ bɔ i tɛ bɔ cogo dɔn a la sabu siri de b'i kan o la siritigɛlan bɛɛ lajɛlen k'a labɛn siri bɛ sɔrɔ sira caman fɛ sira caman i man kan ka don wo dɔ la n'i donn'o la i man kan ka ko dɔ kɛ n'i y'o kɛ n'i taara don fɛn dɔ la i man kan ka don fɛn min na a ko ka ca a sira ka ca o la kuma ye siritigɛlan labɛn nin y'a nasi a y'a fɔ n cogo min na i b'a ko su wolonwula nin fɛnɛ filɛ nin y'a safunɛ a bɛɛ de bɛ di i ma ɲɔgɔn fɛ i bɛ ko su wolonwula nin bɛ ko de nin bɛ kɛ nin kɛ fɛn na k'i ko tile wolonwula ala sɔnna i ka seri bɛ tigɛ a bɛ kalo kelen d'i ma n'i ma ko ye n'i ma ko ye bon n'i ma ko ye kuma ko ten kalo kelen siritigɛlan tigɛlen e ma kabako ko dɔ ye e ka ko dɔ ma falen i kana daji to ale kuma kunkolo la k'a fɔ ko i ye dɔnnibaga kolon je pense que a y'a fɔ émission na a tɛ ban kalo kelen bɛ bɛɛ bolo n'i y'ale ka siritigɛlan ta kalo kelen yɛrɛ ka jan kalo kelen tɛ dafa fiyewu b'i ka ko dɔ y'ale ka siritigɛlan na i kana kabako dɔ falen a ko a y'a di maa caman ma a yɛrɛ ma lupe a ka dɔnni min na a n'a ka labɛn min na fiyewu a y'a tɛ se k'a ka kuma a kun wuli na a y'a tɛ se k'a ka kuma fɔ o y'a ka siritigɛlan nin sabu n'i y'a ta a b'i mɔgɔ dilan
i kana douter la ni ko nya ta abi mo kla Mamadou Kumakoti maro akain fere sabu ngama chaman fere wuta mega kumani alaje anti galunda mokola mais jombe ni ga sababu ama alaje le fefe ga sababu ala ka tulugata ne ga sababu tala ala ki take ameni dai orolu siritigala bela jele gata afle an refle aman ko siritigala na wakati chama taw bijan ko gacha ibi ko siritigala na sa ibi bo ibta do siri dola ma bi ka do siri dola ti bo akala ma bi do siri dola ibi bo akala me ta do bi donala sabo muso la ni so roma isirila chebe chela no sera muso era sirila obike muso la ni tike derama isirila chebe chela ni tike derama isirila ni dugu jera ni ma do be nunu kona ka nyogon o isiri yika ma da tugo be ma si ma ga ko ka tugo chama be aramadin si ay samara dun tugo fini dun tugo mbe siri do ni ma nye ni ka nyet ula bega siri tigala ni siri mi ka ko tike iki yere laje ma che leru jol tare atiga dafa man jul furi barago leru jol dire ma place ko leru jol tare moto ko ni mobili ni du ko leru jol tare e ga papier bloqué le chien jol lu nyetiga fro iga barago du iga furu ko ni ga dengo jol lu akachara la siri tigala nta be dobo ni chamana ni jengele abo siri la to bate ka siri tigani na fulo baraka tenyo parce que moro era men na fulo baraka be siri tigala ni ka chamana siri bu tigaro fem se ga ze fere tu fa kanu o be kala men mi ka le ba foro siri de be boy fala la bella di lega siri tigala nta niyata abi deme ki ga ze sanu ya siri bi kan ga bebu ka ko dale ke ba debi bangina dum na biki babulu tugum na firiti kan neritila o firiti gala ni ya kwa bi ket la kuma ya fan tugum na babu la man be fe bela jeli gana o ni ya ta na manya sa ne be balula kuma be balula afwe anda gele min klara fo kasata make mais ni fenta don magabulu afuriye tugum na keti parce que o fli chama be aramadin soro wa fara na fere be kanin ko kana se chama chaga na sima mun to kana sima akle wala la kona ne sona e sira mutuma nga che serema e ma fem famurge e ma kle wala la da fara ko le ban e go ba man na fanya e re ya chen tanan fere o chen ya chen ma kla ka fe fo don baga ninya so mi mal chama mi ma chama soro ula ayna don baga ka fenta na ya fa chugum na ya keti na esira bulu aya la donne ninya chugubala no fa ninya chugutala no fere fa uri chen uri latre la siritigala me beka blala be je pense que n'infla maya borabla nous rati la bon en kama avec l'infla li wa mois en duru siritigala l'amoro la e choga banabe impuissance c'est tia bana nabila ite la fa dugon nabila il a fait l'état sigdala nabila ikma shuleru dugono nabila buyati ka dugono sabu ni masigi mto labo molar binati ni masiga labo ibe mole ka fin do fay sabu fami mila ibado teni mila be ni mfe jena ke be pourcentage torala sabu ni bi mto labo furu ka kun de mi soro furu de fruto no doy de mi soro furu kono mo furu ka kun te de furu ka kun fin doy
n'o fɛn ma se ka ɲa je pense que nafa tɛ furu la ne nafa ma ye furu la ne ye furu kɛ ni o ko ma se ka ɲɛ i bolo i muso bɛ préférer ka taa kɛ kɛnɛma n'a y'a kɛ kɛnɛma a ye ala janfa a bɛ jurumu sɔrɔ a ye janfa a ye ala janfa e yɛrɛ bɛ jurumu sɔrɔ sabu i m'a ɲɛɲini cɛya bana a bɛ maa caman na cɛ 100 o cɛ 100 a bɛ 99 na munna n'a ye jama fɔ a b'a 100 bɛɛ la sabu cɛ si tɛ yen ni dafalen don cogoya dɔ la cɛ hali ni dafalen don i labɛn i kana tiɲɛ to ka mobili entretien kɛ to ka moto entretien kɛ n'i y'o kɛ o la i tɛ tiɲɛ mais n'i y'a to b'i ka tiɲɛ n'i b'i ka sɔrɔ ka taa mobili garage la don min na i bɛ taa n'a ye garage kɔnɔ a bɛ se ka kɛ mobili min bɛ sɔn ka dilan don dɔ la a tɛ sɔn ka dilan mais a kana se o bɛɛ ma n'i sɔmina défaut dɔ la n'i y'a dilan ka o matériel falen don min na o la a tɛ tiɲɛniba de ma n'i y'a to yen n'a sera tiɲɛniba ma k'a tiɲɛ k'a jɔ a bɛ se ka kɛ pièce min bɛ sɔrɔ min a tɛ sɔrɔ n'a sɔrɔli yɛrɛ a bɛ se ka gɛlɛya o bɛɛ bɛ temps ta o bɛ dɔ tiɲɛ i ka ko la o bɛɛ exemple le k'a yira i yɛrɛ ka sɔmi i yɛrɛ la tiɲɛna ne yɛrɛ bɛ ka taa cogo min na forme bɛrɛ tɛ n na ne yɛrɛ bɛ ka taa cogo min na n tacogo bɛ cogoya dɔ la e de b'a dɔn i yɛrɛ la n ka cɛ i yɛrɛ furakɛ hali n'i sɔnni b'i yɛrɛ b'i ka kɛnɛ dɔ fara a kan sabu an bɛ ka dumuni ninnu dun u bɛ k'an kɛlɛ su fara tile kan bon o ni mun bɛ taa ani bana kunbɛnna de bɛ taa bana kunbɛnna ye mun ye i labɛn ni cɛya fura ye kuma y'o labɔ kulu faya kun ko n'i y'a ta i b'a ye min a filɛ a bɔtini filɛ ba bɛ mugan a bɛ se ka kɛ ji la a bɛ kɛ kafe la fɛn bɛɛ a labɛn filɛ k'a yira bɛɛ la mamadu kumaye in fɛnɛ labɛn a bɛ bɔ ka taa mali fan bɛɛ a bɛ taa mali kɔnɔ a bɛ taa mali kɔ kan cɛya fura n'i y'a ta ba b'i wasa a b'i k'i yɛrɛ sago ye i mago b'a la cogo min na ni ji t'i la ka ji k'i golo la n'i ka suma n'i ka teli k'i sumaya k'i yɛrɛ bɛn i yɛrɛ sagoya la tu sais i yɛrɛ mago bɛ forme ni fɛngɛ min na a yɛrɛ b'a jateminɛ fura min bɛ calcule kɛ sabu yiri gɛrɛgɛrɛ de tubabu fura t'a la ala tɔgɔ de ɲagaminen min na i ka ɲi cogo min na yiri in yɛrɛ de b'i kɛ ten dɔnni y'a fɔ i ka ɲi cogo min na dɛ yiri b'a dɔn a b'a dɔn i joli sira bɛ cogo min na i ka ɲi cogo min na a b'i dilan ten de o la an b'a fɔ cɛ bɛɛ i kɛra mali kɔnɔ i kɛra mali kɔ kan bɛɛ ka kuma ka nin ta sabu an ye danaya dɔ sɔrɔ a la an tɛ kuma bɛɛ kan an t'an sigi ka bɛɛ ka fɛn dɔ fɔ n'an ye ka min ta fɔ danayaba sɔrɔla la an b'o fɔ hadamaden bɛɛ lajɛlen ka na cɛya fura ta i k'i labɛn a ye muso n'i y'a dɔn i cɛ man kɛnɛ i den i ka nin ta i k'a d'a ma a k'a yɛrɛ dɛmɛ o ka fisa don o don kɛlɛ caman ye o ka fisa don o don kuma caman o ka fisa don o don ko caman ɲɔgɔn kan parce que kɛlɛ caman bɛ kɛ muso ni cɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ cogoya dɔ la mankanba bɛ wuli du kɔnɔ o bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko ni kɛlɛ kun ma se nin na kɛlɛ kun ma se nin ma mais min b'a jukɔrɔ maa m'o ɲɛɲini a caman ye yanni sabu ni cɛ dɛsɛra ka muso satisfait dilan kan minɛ cɛ dɛsɛra cɛ tɛ forme ba la a ka ko o ko hali n'a ye ɲuman kɛ a bɛ kɛ juguman ye muso bolo sabu muso degunnen don a t'a dɔn a bɛna cɛ sɔrɔ cogo min na cɛ mana fɛn fitinin kɛ muso bɛ futinɛ cɛ yɛrɛ b'a dɔn ale tɛ forme ba la muso y'o dɔn muso ka ko o ko a bɛ k'a kɔnɔ ko muso fana bɛ ka mugu bɔ a la ale fana bɛ futinɛ o la a kana se futinɛ ma i yɛrɛ labɛn n'i yɛrɛ labɛn i bɛ lafiya o de la i b'i k'i yɛrɛ sago i bɛ kɛ cɛ ye parce que cɛya tɛ dɛ cɛ o cɛ parili tɛ dɛ cɛ o cɛ bazɛnba don tɛ dɛ cɛ o cɛ vɛsiba don tɛ cɛ o cɛ parili si tɛ nafolo tɛ wari tɛ mobili tɛ du tɛ cɛya yɔrɔ dɔ ni bɛɛ kiri kun n'o ye ma dafa furu muso bolo sabu ala y'an da cɛ ni muso cɛ ala y'an da fɛn dɔ dagalen don an ɲɔgɔn cɛ furu kɔfɛ furu kɔfɛ fɛn dɔ dagalen don an k'a kɛ bon n'o ma se ka kɛ ka ɲa a kɛ juguba de b'i kan sabu silamɛya yɛrɛ a kɛlɛ i ka muso labɔ dilan kɔ o ye silamɛya hakɛ dɔ ye muso yɛrɛ ka cɛ labɔ dilan kɔ o fɛnɛ silamɛya hakɛba dɔ ye
ni mama ma ta dafa lagare bi se ka taa ɲininka la mun na mun y'i sɔrɔ ni y'i sɔrɔ mun n'i m'a ɲɛɲini o la kuma ko k'ale labɛn sabato o kama ne cɛya fura n'i y'a ta laban b'i b'i yɛrɛ fa a y'a fɔ an ye cogo min na firitigɛlan bɛ yen cɛya bana fɛrɛ fura bɛ yen bɛɛ lajɛlen k'a ta k'i yɛrɛ labɛn o kɔfɛ a bɛ nafolo baara hadamadenw ye nafolo baara ma dɔn a b'o kɛ n yɛrɛ y'o fɔ a ye nafolo morikɛ don sabu a ka moriya kɔnɔna la fɛn min diyara a la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'an bɛ se ka fɔ a ka spécialité yɛrɛ min tɛ ci ka wuli a ko o ye nafolo baara de n'ale kuma y'o k'i ye walahi n'ala sɔnna ale kuma kɔni ye nafolo baara ye ala bɛ sɔn fɛnɛ i bɛ nafolo kelen sɔrɔ sabu olu y'o daliju de ɲini o mɔkɛ o daliju de tun b'ale mɔkɛ bolo o y'a d'ale ma ale y'a baara yɛrɛ yan'a ka kuma an fɛ an ka kuma a ye nafolo min baara a yɛrɛ an dun taara sɔrɔ a kun baaralen b'a yɛrɛ ye koyi parce que an kun taara sɔrɔ kɔngɔ t'a la nɛri t'a la foyi an ni kuma bɛ baara kɛ cɛ kan don min na wala o don an taara sɔrɔ a bɛ cogoya la fɛrɛ a y'a sɔrɔ a ma kuma antenne sanfɛ wa a b'o cogoya kelen na halisa wala n bɛ min fɔ dɔrɔn a ye nafolo baara a yɛrɛ yan'a ka baara jɛ mɔgɔ ye o la mɔgɔ o mɔgɔ ko b'i mago bɛ nafolo baara la problème t'a la n'i y'a contacté b'a bɛ nafolo baara ye n'a y'a baara ye fɛrɛ a bɛ délai d'i ma yan'o cɛ bɛ résultat dɔ fɔ ale k'a dɔ b'i ye ko dɔ kɛ o la y'a to an bɛ bɔ ka mamadu kuma k'a ka nin fɔ ni cɛya fura ye bɛɛ lajɛlen ka taa ni firitigɛla a n'a ka nafolo baara bɛɛ lajɛlen ka nafolo baara confiance tɛ min na jaganamɔgɔnɔ don tɛ min na o nafolo baara bɔ a taa o fɛn fɛn bɛ yen a bɛ nafolo baara fɛn fɛn kɛ o kelen t'o si la kuma yɛrɛ ka telefɔni ye 00223 74 48 36 42 o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ ka se fila ye nin kɔnɔ n yɛrɛ ka numéro 00223 75 68 68 57 00223 75 68 68 57 et se fila yɛrɛ ta ye mamadu kumata ye 74 48 36 42 fɛn fɛn mɔgɔ b'a la i bɛ se ka kuma wele n'o bɛ kuma fɛ whatsapp kɛ n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka nafolo baara ye o tɛ problème a b'o baara i b'o sɔrɔ cɛya fura bɛ yen firitigɛla ka firi bɛɛ ko ka b'i la ka cɛya fura ta ka tila ka nafolo baara i ka jɛn garanti la an bɛ bɛɛ lajɛlen ka fɔ asalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh a k'an bɛ jɛn wagati